Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen. Laada don Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usmani Madani Hayidara fɛ ka taa seli kɛ faso la. An karamɔgɔ y'o laada lakile a seginna Bangɔni Jaginɛbugu la ka bɛn sibirido utukalo tile 17 ma. A seginnen a ye nisɔndiya yira kosɛbɛ lakana tigilamɔgɔw ye baara minnu kɛ a labanna ka dugawu kɛ Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛn ani kelenya bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Mali silamɛw ka faraɲɔgɔnkan jɛkuluba Haut Conseil Islamique maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usmani Madani Hayidara denkɛ Sherif Ahmed Tidiane tun bɛ taama la farajɛ jamanaw kɔnɔ. A ka taama in kɔnɔna la a y'a bɛɛ kɛ wajulu kɛnɛw ɲɛnamali ye ka se ka silamɛya dinɛ sankɔrɔta cogo min na. A seginna ka na an fɛ ba Maliba kɔnɔna la Bangɔni Jaginɛbugu la a tun bɛ an ka cidenw ka kuma galamani na Amadu Kamara ani Ibrahim Kulibali an ka ɲɛmada sɔrɔlenw na. Alhamdulillah an ɲuman sera Fansi Malta an ye tournée dabɔ yen de an taara Malte o ye an kunbɛn Dɛmɛtɔn Islam juma ala y'a kɛ an ye samedi kɛ ani tɔndenw sigira ka dakurunya fila laseliw kɛ ka hakililadiw kɛ ɲɔgɔn ma. O la dimanche o de kɛra wajulu yɛrɛ ye conférence ye o ka misiriba la an taara laɲini tun ye min ye juste ka an ka laseli ninnu na silamɛya yɛrɛ bɛ se ka faamu cogo min k'a fɔ diinɛ de don diinɛ min ye ka se ka i yɛrɛ ka hakɛ dɔn ka mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ dɔn ka se ka o baara kɛ ka ɲa. Bon kɔnɔna la kira sera ka baara kɛ n'o ye k'o sigi fɛnba minnu kan ni o de ye silamɛya baya ye. Bon an ka laseli la an y'a ye o faamuyara parce que mɔgɔ caman Malte kɔnɔna la ye minnu ye baya kɛ an bolo o wajulu kɔfɛ o la an seginnen ka taa Fansi lundi an taara Italie olu fana ka invitation jaabi an ye wajulu kɛ olu ka yɔrɔ fila de la Milan mara ani Turin mara. Bon Milan yɛrɛ kɔnɔna la an ye wajulu kɛ misiri la samedi. Alhamdulillah yen nɔ fɛnɛ mɔgɔ min ye baya kɛ mɔgɔ caman plus de 40 personnes. An taara Turin fɛnɛ c'était pareil fɛnɛ jama cayara kosɛbɛ. Ka bɔ yen an ye Turin kɔnɔna la o bɛnna dimanche de ma. Dimanche kɛra seli ye seli kɛra sɔgɔma wulada fɛ u ka Turin mara la ye dugu dɔ bɛ yen ko Saragossa. An taara dugu in tɔgɔ de ye ko Konio mara la. Bon an taara ye an ye wajulu kɛ yen de alhamdulillah o fana ɲuman tɛmɛna fo ka na a laban kɛ Faransi de. Faransi o kɛra samedi tɛmɛnen n b'a dɔn message mɔgɔ caman y'u ye réseaux sociaux kan an ka wajulu a ɲuman fana tɛmɛna hɛrɛ la. Laɲini tun ye min ye ala sɔnna mɔgɔ minnu wulila ka baya yɛrɛ k'o kɛnɛ kan plus de 100 personnes olu nana ka baya kɛ. An b'a ye k'a fɔ wulikun kun ye min ye o laɲini sabatira an bɛ ala de fo ka ala waleɲuman dɔn kɛra nimisi wasa ye sabu an ka laɲini ye min ye dɔrɔn min ka faamuya ni o de ye mɔgɔw ka se ka a dɔn silamɛya yɛrɛ ye min ye an bɛ diinɛ min na ni o sera ka faamuya et puis ala kira tun bɛ ka min ɲini an fɛ ni o de ye ka baya kɛ k'an yɛrɛ jogo tanga mɔgɔ caman k'o faamuya o kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ hali n'a kun danna mɔgɔ cɛ kelen ma walima muso kelen ma o ye nimisi wasa sɔrɔlen surtout min ta centaine de personnes mɔgɔ kɛmɛ damadɔ kɔrɔ an b'a ye k'a fɔ ala ni ce wulikajɔ kɔnɔ an bɔra nin dugu ninnu de la fɔlɔ mais wagati ala an bɛna kuma min a kuma bɛɛ Espagne yɛrɛ ma an ka se ka na ka sɔrɔ an se ma se yen mais an ye o de yira o la basi foyi tɛ ni ala sɔnna an bɛ labɛn kɛ ka taga yen. Alhamdulillah welekan bɛ an bolo ka ɲɛsin o de ye ka u fo ka waleɲuman dɔn u ye an bisimila ko ɲuman minnu kɛ. An taara yɔrɔ fɛn o fɛn la an ye bonya ni karama dɔrɔn de sɔrɔ k'a daminɛ Faransi ka taa Malte ka taa Italie bonya dɔrɔn o la an bɛ se ka min kɛ dɔrɔn o de ye ka u fo ka u waleɲuman dɔn. Amadɛri ɲɛmaa tun bɛ taama la Sikaso mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yɔrɔbugu, Furu ani Luluni. Taama in kun cɛra ni tilayɔrɔ fana to dun ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye
a ka taama tun bɛ bololafɛn mun kan. Sadio Sidibe ani Fuseni Keita tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Luluni ale de bɛna kɛ dugu laban ye baaraw kun bɛna cɛ yɔrɔ min na ni o baara ninnu ɲɛnamara. Agence malienne pour le développement de l'énergie domestique et de l'électrification rurale ni o ye Amaderi ye a ka projet baaraw kɔnɔna na ni o projet bɛ wele système hybride de l'électrification rurale. N'u bɛna kuran baara min kɛ a bɛ an ka togodala yɔrɔ 46 de kofɔ Mali kɔnɔ yan nɔ. Ni Luluni yɛrɛ sen b'o la ala ni Banque mondiale ka dɛmɛ kɔnɔ. Amaderi maaw ka nin wulikajɔ ka ɲɛsin an ka togodalamaw ma min b'a to u fana bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na. O kɛra nisɔndiyaba ko ye Luluni maire bolo ni ka tila ka laɲini k'u ye u ka dɔ bɔ kuran sɔngɔ la sabula Luluni maa fanba u bɛ cikɛ de kɛ n'o bɛ taa jɔ maa 114 la. Mɔgɔ min bɛ Luluni kɔnɔ bi a ka ca ni mɔgɔ 114 ye donc directement kuran besoin b'an na kosɛbɛ. Donc ni Amaderi nana ka na fɛn kɛ donc i b'a sɔrɔ mɔgɔw mako jɔlen no kuran na. Kan bɛ ne bolo ka lase dugudenw ma o de u ka kuran ta parce que a nana pour que mɔgɔw ka baara kɛ n'a ye donc u ka kuran ta ka baara kɛ n'a ye donc ni kalo sara walasa u ka se ka kuran fana sara a waati la donc ka ɲɛfɔ Amaderi yɛrɛ fana ɲɛna parce que dɔ tun bɛ yan fɔlɔ donc o ka se ka a prix jigi dɔɔni ka bɛn ni clients ye. Kabini gouvernement ayi an ka cakɛda Amaderi ni créé pour ka se ka kuran ladon togodaw la baara caman kɛla mais Amaderi yɛrɛ ma dɔn kosɛbɛ mɔgɔw fɛ. Mɔgɔw bɛ kuma la u b'a kɛ i n'a fɔ u bɛ Amaderi ni Énergie du Mali comparé. Moi, Amaderi ni opérateur min bɛ yen ka kuran di u ka tila k'o di Amaderi. Moi, l'entreprise na baara kɛ u ka tila k'o di Amaderi. Moi, hali bureau d'étude min na ka na étude kɛ ka jateminɛ kɛ u b'a fɔ k'o di Amaderi. Ninnu si tɛ Amaderi mais a bɛɛ Amaderi baarakɛɲɔgɔn de. Amaderi gouvernement ka baarakɛda dɔ sigilen sen kan min bɛ se ka kuran don dugu la cogo min mais kuran don dugu la kɔrɔ ye k'a fɔ gouvernement musaka bɔ ka kalifa Amaderi la. Kuran ka se ka don dugu kɔnɔ mais Amaderi yɛrɛ ti ye i n'a fɔ EDM ka kuran feere mɔgɔ wɛrɛ de bɛ ɲini a kuma opérateur privé min bɛ se ka na sigi ye ka kuran feere anw ta ye ka tila k'a kɔlɔsi de parce que gouvernement ye musaka de bɔ tiɲɛ don opérateur min bɛ yen fana ye musaka dɔ bɔ mais gouvernement ye min bɔ o de ka ca donc Amaderi ta ye ka nin bɛɛ de kɔlɔsi sabula a ɲinina min kama o ka kɛ sɔrɔ fɛn ye. Amaderi maaw ka nin tilenni baara in ka bɔ Luluni u taara tɔ kuncɛ Sikaso faba yɛrɛ kɔnɔ ni o kɛra kɛnɛ ye Amaderi ɲɛmaaw bolo ka fɔmali caman di Sikaso journalistes ni ka fara minnu bɔra Bamako min b'a to fɛn bɛ tali kɛ Amaderi yɛrɛ ka caw ye min ni min ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la cogo min na. Amaderi ɲɛmaa tilala k'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ k'u ye dugu yɛlɛ k'a daminɛ Yɔrɔbugu la Furu fo Luluni k'u ye nisɔndiya sɔrɔ la sabula ko baaraw taabolo ka ɲi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Luluni kuranbondo wari a nafolo kasabi taara jɔ $350 ani $57,000 ni a kuranbondo minɛnw bɛ tali kɛ panneau fo ka taa se batteriw ma min b'a to Luluni na a lamini u bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na ka daminɛ heure 18 fo heure 20 kɔnɔna la. Baara ye nisɔndiya ye i n'a fɔ a ye nisɔndiya cogo min na Furu i n'a fɔ a ye nisɔndiya cogo min na Yɔrɔbugu la baara taalen bɛ ɲɛfɛ cogo min na o de ye kelen dugu ni saba bɛɛ lajɛlen na. Donc nisɔndiya de don yan solaire puissance o ye 110 kW yan kasa bɛ bɛn $350,000 ni $50,000 ani $7,000. Ni bɛ dansigi kilennani baara min ni a ko ɲɛnamara Amaderi maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min y'an sinsin Yɔrɔbugu la Furu fo ka taa se Luluni an y'a kuncɛ Sikaso yɛrɛ faba kɔnɔ nɔ ni o kɛra sababu ye ani Sikaso journalistes yɛrɛ ka jɛ ka hakili falen kɛ o de hukumu kɔnɔna na. Amaderi ɲɛmaaw ye faamuli caman di Sikaso journalistes minnu bɛ yan ani Bamako journalistes minnu nana ka far'u kan min bɛ tali kɛ Amaderi yɛrɛ taabolo kan Amaderi yɛrɛ ka baara ye fɛn minnu ye u ye faamuli jɔnjɔn di journalistes ma o baara ninnu kan. Ayiwa an bɔra donna k'a fɔ dugu 46 o de kofɔlen don u ka nin projet kura in fɛ nka Sikaso mara la dugu 7 o de kofɔlen bɛ Amaderi ka nin projet in fɛ an bɔra donna k'a fɔ baara ninnu bɛɛ kuncɛra ni nisɔndiya ani hakilisigi caman ye. Amaderi maaw ka ɲɛma ka fɔ la ko yanni kalo 2 cɛ dugu fɛn fɛn kofɔlen don u ka nin projet in fɛ ni Ala sɔnna ma u bɛɛ garijɛgɛ bɛ don kuran na. Komi aw b'a kalama cogo min na nin kalo in kɛrɛnkɛrɛnna k'a kɛ yirituru tɔgɔ la an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o hukumu kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen ni a f'u ma Gilet Vert olu ni Eaux et Forêts ɲɛmaaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka yiri 1000 turu Kayi mara kɔnɔna la
an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn utukalo tile 17 ma. An ka Abdul Karim Sakɔ lamɛn, ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ a ko kun kan. A bɛ fɔ min ma gilet vert n'o ye duloki binkɛnɛmaw ye. O mouvement belebele min ɲɛsin bɛ sigida lakana baaraw ma, olu ka lancement officiel Kayi o kɛra. A kɛnɛ kan direction des eaux et forêts o ɲɛmaw caman kun b'a kɛnɛ kan fo ka taa se an ka ladala ɲɛmaw ani denmisɛnnin kulu minnu bɛ Kayi mara kɔnɔ n'o ye association des jeunes ye ani musow ka kulu. O caman farala ɲɔgɔn kan ka nin lancement officiel kɛ n'o ye Kayi gilet vert ye. A baara hukumu na yiri 400 u y'o turu balontan terrain na n'o ye Abilɛ Makoro Sisogo ye Kayi. Ko u ye baaraba kɛ donc an ka foli b'u ye. Ni jiri turu ye an kan ka nin kɛ san o san parce que jiri a nafa ka bon. I b'a dɔn an bɛ san yɛlɛma min waati yɛlɛma min na sisan tile bɛ kan ka dangari siri mɔgɔw la et puis i b'a dɔn ja kɔngɔ bona min bɛ se ka ja kɛlɛ o ye jiri turu ye. Denmisɛnninw dɔrɔn tɛ yiri ye bɛɛ de ta ye donc bɛɛ ka jiri ninnu matarafa. Donc il faudrait que san wɛrɛ ni an nana évaluation na hali n'a kɛra 80% an ye min turu o ka balo quoi parce que n'o ma balo jiri turuli ka dunun ni tama fo ce n'est rien mais il faut que an ka entretenir. Fɛn min ye capitaine Sidi Kone chef de division aménagement des eaux et forêts Kayi a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kun bɛ ale bolo. A y'a ka nisɔndiya yira ni ka laban ka welewele kɛ ka ɲɛsin Kayikaw ma u k'u cɛsiri yirituru baaraw fɛ ko walasa an na se ka kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma n'u ko a ma nansarakan na changement climatique. Yiri ninnu a turukun tɛ fosi ye Kayi yan nɔ parce que aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tile ka farin Kayi funtɛni ka bon ya sanji ti kana donc an sago ye ka yiri turu pour que ya dɔ ka bɔ funtɛni na sanji fana kana donc bi sɔgɔmada in na an bɛna yiriju 400 de turu stade kɔnɔna la ani stade lamini na parce que ya stade ye denmisɛnninw ka yɔrɔ ye yiri fana ye denmisɛnninw ka siniɲɛsigi de ye o de kosɔn an ye stade choisi sɔgɔmada in na k'an bɛna yiri turu in kɛ yen nɔ. Fɛn min ye Kayikaw ye u y'a yira k'a fɔ nin baara in diyara u ye kosɛbɛ. Baara min don a bɛ don jamana ɲɛmaaw ka hakilina kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na politique nationale de protection de l'environnement. Ka ladɔnniya k'a fɔ Kayi gilet vert ka nin baara in dɛmɛbagajɛkulu min b'u la o de ye société de gestion forestière Abdoulaye Halidou Cissé ani baara kɛɲɔgɔnya bɛ ani cakɛda minnu cɛ n'o ye Kayi direction régionale des eaux et forêts ye. Jɛkulu mun bɛ yen ni a fɔ a ma mouvement des scouts et guides du Mali olu ye ɲɔgɔn kunbɛn baara dɔ bolo nun don mun bɛna kɛ utukalo tile 21 fo ka taa bila utukalo tile 30 la san 2019 Bamakɔ kɔnɔna la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi ka bɛn utukalo tile 20 ma walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛna ɲɔgɔn kunbɛn bɛna tali kɛ fɛn minnu kan. An b'a Bubakar Traoré ani Ibrahim Kulubali lamɛn olu bɛ ɲɛfɔli k'a ko kun kan. Mouvement des scouts et guides du Mali ye denmisɛnnin jɛkulu ye minnu ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ka se ka dɔ fara denmisɛnninw ka hakilina ɲuman kan u bɛ se ka kɛwale ɲuman ta don n'a nataw kɔnɔna na cogoya min na. O de kama o jɛkulu in kelen don ka koba dɔ labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ jamana 12 denmisɛnninw olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛ t'i jɔ denmisɛnnin 500 ɲɔgɔnna na. U bɛna hakili falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la min bɛ tali kɛ bɛn ani keleya o bɛ se ka sabati adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la cogoya min na. Skutu n'i ko ko skutu sugutu ye denmisɛnnin jɛrɛ jɛkulu ye ka u b'u fara ɲɔgɔn kan an tɛ u éduquer nka an b'u ka éducation an b'a compléter parce que n'i ye mouvement sugutu daminɛ u b'a ko mouvement de jeunes de don volontariat de don minnu bɛ baara ɲumanw caman kɛ ka denmisɛnninw kalan baara ɲumanw na k'u kalan fasodenya la donc o de ye anw ka baara fanba ye. Tile 10 in kɔnɔ an kɛlen bɛ ka baara caman boloda yirituruw b'a la. Barosigiw b'a la barosigi minnu bɛ taa dansago walew kan diinɛ kɔnɔ o bɛ k'a kɔnɔ ani ka barosigi kɛ walasa jamana kɔnɔ an bɛ se ka bɛn bɛ se ka sabati cogo min na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ se ka jɛ ni ɲɔgɔn ye hali n'a sɔrɔ u tɛ diinɛ kelen na cogo min na o barosigiw bɛ k'a kɔnɔ yirituruw bɛ k'a kɔnɔ yɔrɔla sanuyaw bɛ k'a kɔnɔ n'u b'a fɔ o ma ko assainissement et puis an bɛ denmisɛnninw kalan hali kalan yɛrɛ nafa munna an k'an denw bila ka taa ekɔli la munna an k'an denw bila ka taa matarasa la a mana kɛ kalan suguya o suguya munna i k'a to i denw ka kalan an bɛ nin bɛɛ jira mɔgɔw la a kɔnɔna la. Bon ɲina a baara in bɛna kɛ an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Sirakɔrɔ Nɛgɛtana ale ekɔlisoba de kɔnɔna la ale ekɔlisoba déjà mɔgɔw ye nali daminɛ a kɔnɔ donc an ka baaraw bɛna kɛ yen nka an bɛna Korobokari CICB la n'o tɛmɛra baara tɔw bɛna kɛ yen
nga o t'a bali an ka to ka bɔ kan kɔnɔ ka to ka taa i n'a fɔ Gabriel Touré la ka taa lasaniyaliw kɛ ka taa kungo kɔnɔna dɔw jateminɛ ka yiri minnu ka yiri bɛ ka ban ka yiriw turu ye a bɛna kɛ o cogoya la nin ka a tun ka di mɔgɔ caman ye ka na kan in kɔnɔ nka an yɛrɛ ka organisation force cogoya la an ko an bɛ fɛ mɔgɔ 500 a kana tɛmɛ o kan olu de kɛra kan in kɔnɔ o 500 ka bɔ jamana 12 na ani ka bɔ Mali région bɛɛ lajɛlen na an n'olu bɛna jɛ ka nin baara in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ tile 10 in kɔnɔ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni jɛkulu in i ye jɛkulu ye a sigilen tɛ Mali dɔrɔn na a bɛ diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ta o sigira sen kan min ye finitigilaka dɔ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. a jalakilen kɔfɛ kiiribulon kɔnɔ Burukina k'a fɔ jaso min kun bɛna kɛ ka ɲɛsin furanjɔrɔ fanga ma san 2015 k'a y'o ɲɛkun dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma fɛ n'o ye procureur ye n'o y'a yira k'a fɔ si kaso a b'o kɛ Burukina jamana ɲamakɔrɔ Blaise Compaoré ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ minisiri Général Djibril Bassolé ye a jira kiiribulon kɔnɔ k'a fɔ jakiw minnu ɲɛsinnen don a mɔ k'ale n'u kɛli cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji a y'a jira tarata kiiribulon kɔnɔ k'a fɔ bɛnbɛnbɛn de tigɛ bɛ ale kama politiki bina k'u ka maa bɛɛ maa la olu dɔw b'a fɛ a ka coron ka taa di kabini uti kalo tile 16 tɛmɛnen a n'a ka lapasabaw bɛ ka ɲini kiiribulon ma ɲɛmaw fɛ jakiw minnu bɛ a kunga a bɛɛ lajɛlen ka bi Blaise Compaoré ka minisiri kɔrɔ Général Djibril Bassolé a kun y'a ɲini a ka lapasabaw fɛ olu ka taa kiiribulon kɔnɔ tarata donya in na ka kuma a tɔgɔ la k'a sabu kɛ kɛnɛya kɛndɛ k'a labɔ nka kiiribulon ma jɛ n'o ye kiiribulon y'a ɲini ko fɔ a yɛrɛ ka na di a yɛrɛ bilama a dagayɔrɔ la Burkina Faaba la Ouaga a se t'a yɛrɛ lɔ kiiribulon kɔnɔ Général Djibril Bassolé a ye a jira k'a fɔ ale bilama mago bɛ yamaruya la ka t'i yɛrɛ furakɛ marisi kalo tɛmɛnen jɛnkun kɛra n'o ye a taara Tunisie nka lapitani nzo ma sɔrɔ ye min bɛ se k'a ka banaw furakɛ a seginnen ka na Burkina jamana kɔnɔ k'a b'a ɲini kiiri fɛ diɲɛ ka d'a ma a ka t'i yɛrɛ furakɛ Faransi uti kalo tile 2 kiiribulon y'a yira k'a fɔ a ka laɲiniw ser'u mɔ nka u sɔnna u ma sɔn kiiribulon ma o lase a masurnama dɔw y'a yira k'a fɔ uti kalo tile 22 o ye bɛnkan ye ani Faransi lapitani nzo dɔ ni ɲɔgɔn cɛ Faaba la Paris a kan ka furakɛ yɔrɔ min a tɔ ye sa k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla jɛn'a kɛ n'a ye ka sira d'a ma wale kelen a tɛna di Cameroun jamana kɔnɔ maa minnu ye mugu ni kisɛ ta ka bila fanga na ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye Anglican fɔma yɔrɔ mɔw maa min yɛrɛ kɛ kunbɛn k'i yɛrɛ kɛ a jamana kurani ɲɛmaa ye ko Julius Ayoko Tabe ani maa 9 wɛrɛw ka kiiriw sigira sen kan ni k'u kunjɛ ka bɛn ni uti kalo tile 20 tarata sɔgɔmada kɛnɛkɛnɛni ye nɛgɛ ɲɛ 5 5h nka kiiri in yɛrɛ daminɛna uti kalo tile 19 kiiri jaabi labanw y'a yira k'a fɔ Julius Ayoko Tabe min kɛ kunbɛn k'i yɛrɛ kɛ Anglican fɔma yɔrɔ mɔw ka jamana kurani jamana ɲɛmaa ye si kaso a b'o kɛ ka fara a jɛɲɔgɔn 9 wɛrɛw kan sɛfa wari $1,200,000 ni $1,50,000 k'u b'o fɛnɛ sara ka sabu kɛ u ye faso tɔɲɔ u ka labasabaw ye a jira k'a fɔ u bɛ ka ɲɛɲinininw kɛ min bɛ se k'a to u b'u kanbɔ fan wɛrɛ fɛ ka jira k'a fɔ kiiri tacogo m'u ja segin ka kɛ kiiri kan bawo ko kiiri ladege de sigira sen kan a ma ladɔnniya k'a fɔ Anglican fɔma yɔrɔ mɔw ka maa ɲɛma ni o ye Julius Ayoko Tabe ye san 2018 janvier kalo de la a kɛra worobanya ye Nigeriyakaw fɛ ni ka sɔrɔ k'a bila ka taa di Cameroun ni faamaw mɔ o y'a sɔrɔ olu kɛn bɛ ka mandat d'arrêt bila a nɔfɛ nka minɛni min kɛra Nigeriya faamaw fɛ k'a bila ka taa Cameroun na Nigeriya sariya ɲɛdɔnnaw y'a yira k'a fɔ ko ma kɛ tiɲɛ kan mai kalo la a y'i to kaso la k'a jira k'a fɔ a labɛn bɛ ka sigi ka kuma kɛ ni Cameroun ni faamaw ye walasa Anglican fɔma yɔrɔ mankan bi da ka mugu ni kisɛ jɔ nka kun y'a jira k'a fɔ o sigi ka fɔ sirimɛ fɛn min na Cameroun ni surasi o surasi n'a bɛ Anglican fɔma yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen ka yen bila Cameroun fanga a nɔnabilaw minnu bɛ yen ni o ye baba kumandaw ni marabolo ɲɛmaw ye Anglican fɔma yɔrɔ la k'a bɛɛ ka yen bila fɔlɔ Anglican fɔma yɔrɔ maa minnu fɛnɛ minɛnen don ni olu kɛnkun bɛ ka mugu ni kisɛ ta ko fɔ Anglican fɔma yɔrɔ ka k'a dama jamana ye k'u bɛɛ ka bila o tɛmɛnen kɔfɛ ni sigikafɔ bɛ kɛ ani Cameroun ni fanga cɛ a ka kɛ jɛnseleke naani tɔnba Nations Unies ka bonya kɔnɔ ani farafinna tɔnba Union Africaine ka yamaruya a kɛlen k'o fɔ Anglican fɔma yɔrɔ maa minnu kɛn bɛ ka mugu ni kisɛ ta n'olu sorɔndɛ k'u datugu olu y'a yira k'a fɔ n'a y'o bɔ a da kaso la o y'a kelen kungo ye olu ni Cameroun ni maa ɲɛmaw sigitɔ tɛ ka kuma fɔ u ka kɛ u dama jamana ye
ko in yɛrɛ daminɛ ni bi cɛ maa ba saba de ni tora la ka ban Cameroun ni surasiw ni Anglɛkan fɔmayɔrɔ kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Sudan jamana kɔnɔ a lasera k'a fɔ furanjɔrɔ kafo bi sigi sen kan Conseil souverain min bɛna san saba ɲɔgɔnna kɛ ani kalo 3 ka jamana labaara kalo 21 min kɛ k'a ɲɛkun to surasiya bolo kalo 18 tɔ bi kɛ k'a to forobatɔ ɲɛma dɔ bolo kalo 21 minnu bɛna kɛ Général Abdel Fattah al-Burhani min kun bɛ surasi jɛkulu ɲɛmaaya la ale de bɛna kɛ a ɲɛmaa ye Conseil souverain kɔnɔ ni o ye furanjɔrɔ fangakura ye Sudan jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Omar el-Bashir ka kumaw la dankɔrɔbaw minnu kun bɛ olu caman bɛ a kɔnɔ a dɔ ye surasi ɲɛma Abdel Fattah al-Burhani yɛrɛ ye ani Shamseddin Kabashi ni ale kun ye conseil militaire surasiw ka jɛkulu babu sentigi ye Mohamed Hamdan Daglo n'u kama ko Hameti ale min tɔgɔ tiɲɛ bɛ bi k'a fɔ a ka kɛlɛcɛw tɛ se dɔ wɛrɛ la ka bɔnɛ banfula don maaw kun na kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faalibaw minnu kɛra kɔsada in na ni forobatɔ ɲɛmaw kanubaw faaliba ye n'o jaten bɛ k'o kɛ a ka maaw nɔ ye ale fɛnɛ bɛ jɛkulu kɔnɔ nka Rachid Sahed Yakub ni ale ye Sudan baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu maa ye a ko Hamdan Daglo ka ye ko in kɔnɔ k'a man ka maa jɔrɔ bawo t'a bɛ ka kɛ fɛn min ye o ye fanga yɛlɛmali ye maa nana masumanenw ka bolo ka surasiw ka fanga bila ten a ko wa ko furanjɔrɔ fanga min sigitɔ filɛ nin ye sen kan fanga bɛna di forobatɔ ɲɛmaw de ma wali kelen dakuruɲɛ kelen maa nana masumanenw minnu tɛ surasiw ye bawo ka fanga taa cogo ni Anglɛw ka fanga taa cogo de ye kelen ye fanga bɛ wasabulo de la wasabulo kɔnɔmaw ma na caya mara bi di olu de ma k'o taa cogo in de don o kumana ko surasiw ka ye u cɛla jɛkulu in kɔnɔ Hamdan Daglo ka ye u cɛla jɛkulu in kɔnɔ k'a man ka maa jɔrɔ. Italie dugu ni min bɛ wele ko Lampedusa kwajida la farafina arabu jamanaw ni nazarala kwajiw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ dira kurumɔ kuru min ni tunkarankew kun don ni u senkun tɛ ka bɛlɛ u ka bɛlɛ u kɛlen kɔfɛ ka tile 19 kɛ mina kun bɛ dɔw la kɔngɔ kun bɛ dɔw la dɔw ni bana kun don kuru kɔnɔ i ɲɛ bɛ dugukolo la nka i bɛ to ji kan kuru yɛrɛ ni dugukolo cɛ Lampedusa danganda cɛ kun tɛ tɛmɛ mɛtiri 100 kan nka tarata diɲɛ dira kuru in ka bɛlɛ nka yan'o cɛ maa bɛ maa la tunkarankew la u y'u fili ji kan dɔw kun y'o fɔ ni diɲɛ ma di u ma u ka bɛlɛ olu laban b'u fili ji kan u ka se nɔni na n'u kana se nɔni na dɔw y'o kɛ dɛmɛ donnaw ye dɛmɛ d'u ma k'u ni kisi kurun wɛrɛ bɛ yen min fɛnɛ bɛ munumunu na ji kan o fɛnɛ bɛ ka bɛlɛn jogo ɲini u k'a ma ko Ocean Viking a mago bɛ dangan de la dangan min n'a sera ye munumunu zalo t'i don tunkarankew jiginni na maa 356 de bɛ o kɔnɔ walasa Open Arm kuru in ka se ka bɛlɛ Lampedusa dangandaw la ko nana sɛbɛn kɔrɔ waleya Italie jamana kɔnɔ fɔ jamana tɔgɔla procureur ni o ye Luigi Patronazio ye ale yɛrɛ de wulila k'i kɛ ji kan fɔ ka taa don kuru in kɔnɔ ka tunkarankew ye a ɲɛden la u bɛ degun minnu na k'u bɛɛ sidɔn a ko tɛ se ka to nin jogo in na diɲɛ ka di o yɔrɔ bɛɛ u ka bɛlɛ Lampedusa dɛmɛ ka don u ma nɛgɛ ɲɛ 23 sanga 23h30 maaw bɛ bala min na kuru in sina ka na bɛlɛn Lampedusa dangandaw la a y'a sɔrɔ maa minnu ye hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu maaw ye olu nisɔndiyalen don kurun da la nka Matteo Salvini min ye minisiri ye n'a ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'ale yɛrɛ de bannen kun don tunkaranke ninnu bisimilali ma a fɛnɛ kanubaw minnu fɛnɛ tɛ dunanko in fɛ olu fɛnɛ kun bɛ Lampedusa danganda in na yen k'u ka nisɔngoya jira bawo kuru ninnu ye hadamadenya hakɛ lapasa kurun de ye u y'a yira kuru ninnu ma ɲɛmaw la k'a fɔ olu de bɛ ka Italie jamana fali kolokolo dinan na. Alibo Italie jamana kelen kɔnɔ gouvernement tira jamana ɲɛmayaso tɛ yen bilen Sergio Mattarella ni ale ye Italie jamana ɲɛmaa ye araba a bɛ taa ni ka seginw daminɛ fanga ɲinindɔnw ni ɲɔgɔn cɛ janko gouvernement kura bɛ se ka sigi sen kan ka sabu kɛ fanga ɲinindɔnba filaw minnu ye wasaden fanba sɔrɔ wasabulo kɔnɔ ni o kun kɛra sababu ye ka fanga di olu ma ka na ni jamana ɲɛmayaso ye jamana ɲɛmayaso min n'a tɛ dunankɔrɔ Ligue extrême droite n'o ye Matteo Salvini ka fanga ɲinindɔ ye min kun bana ne kundo tunkarankew ka kuru ni bɛlɛli cɛ Lampedusa danganda la ani mouvement 5 étoiles ni o ye Luigi Di Maio ka fanga ɲinindɔn ye o tira k'o yɛrɛ kɛ o kumana Italie sariya kɛmɛ ka diɲɛ di jamana ɲɛma Sergio Mattarella de ma k'a fɔ ni jamana ɲɛmayaso langolo ɲara nin jogo in na ale ye jamana ɲɛma ye o ye tiɲɛ ye nka olu ka baara bi kɛ ni wasabulo ka fanga de ye o kumana jamana langolo ɲanen don diɲɛ bi di ale jamana ɲɛma ma a ka wuli ka jɔ daminɛ janko gouvernement kura bi se ka sigi sen
singa jamana ɲɛmaya so kura a fɔra maa min ko jamana ɲɛmaya la ni o ye Giorgio Napolitano ye a y'o wele k'o hakilinantaw dɔn tile fila kɔnɔ ani wasabulon fɔlɔ sena ɲɛma kan ka kuma ani wasabulon filanan Assemblée nationale ɲɛma kan ka kuma n'olu bɔra ye wasabulon kɔnɔ wasaden jɛkulu minnu be yen ni u ko ma ko groupe parlementaire ani olu fɛnɛ ma ɲɛmaw bi kuma ni ka sɔrɔ ka kunjɛ ni fanga ɲinindɔnw na dankɔrɔba ye o kɔrɔ ye fanga ɲinindɔn min ka wasaden ka ca wasabulon kɔnɔ ni bɛɛ ta ye o ye mouvement 5 étoiles ye Luigi Maio ka fanga ɲinindɔn ka sabu kɛ wasadensigi kalata la san 2018 min kɛra sababu ye ka ni Matteo Salvini ka fanga ɲinindɔn Ligue extrême droite fara ɲɔgɔn kan ka fanga sɔrɔ a senfɛ kɛmɛ sara la wasabulon kɔnɔ wasaden 32 de kunbɛ mouvement 5 étoiles tɔgɔ la o de kosɔn Sergio Mattarella jamana ɲɛma a ko hali n'o y'a sɔrɔla bi Matteo Salvini dawula sebakɔrɔ yɛlɛn bɛ jateminɛw na ani dasumusumuniw minnu kɛra n'u k'a ma ko sondage bawo a bɛ n'a fɔ dunanw gɛlɛli walikelen dunanw balili ka don Italie jamana kɔnɔ o y'a dama dawula di Matteo Salvini ma sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sara la ni kalata ko k'a bi kɛ a ka wasaden sɔrɔta wasabulon kɔnɔ bɛ t'i jɔ 36 walikelen 38 na o kɔrɔ ye k'a bi caya mouvement 5 étoiles ta ye nka jamana ɲɛma Sergio Mattarella ko o bɛɛ ye kunfɛ jatew ye fɔlɔ wasabulon kɔnɔ bi Matteo Salvini ka maa tɛ tɛmɛ kɛmɛ sara la 15 16 kan o kumana mouvement 5 étoiles b'a ɲɛ ministre ɲɛma yɛrɛ Giuseppe Conte a kɛtɔ k'a ka wala sɛmɛ a taar'i jɔ wasabulon kɔnɔ n'o ye Sena ye ka Matteo Salvini sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ k'a fɔ maa min don hakilinda don nataba don ale n'o tigilama tɛ se ka baara kɛ nin lagosika bɛɛ fɔra Matteo Salvini ma a m'i da k'a bonbo ye a ko ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kuma ka di jamanadenw ma kalata ka kara kuru la k'a kɛ kalata kura n'o ye fanga min di walikelen n'o ye sebaya di fa min ma o na jamana mara ale b'o k'a de kan a dalen don a yɛrɛ la siraw minnu bɛ jamana ɲɛma Mattarella bolo bi sira fila fɔlɔ k'a lajɛ n'a ni mouvement 5 étoiles maaw sera ka bɛn fɔla ka fanga ɲinindɔn wɛrɛw fara o kan u bɛ se ka gouvernement kura sigi sen kan ka sɔrɔ tɛmɛ ma kɛ kalata fɛ nka ni o ma se ka kɛ ko mouvement 5 étoiles ani fanga ɲinindɔn wɛrɛw ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka maa hakɛ dɔ sɔrɔ ka gouvernement sigi tɛmɛ bi kɛ kalata fɛ jakoya n'o ye élection anticipée ye o damandi Italie jamana na wa jamana ɲɛma Mattarella b'o dɔn ka sabu kɛ nazaраlatɔma Union européenne nafolo min kan ka labaara i ka jamana kɔnɔ saa kɔnɔ n'u k'a ma ko budget Italie jamana kan k'o tɛngu nazaраlatɔma Union européenne na ni o ye san 2020 ta ye n'a fɔra ko ka kalata labɛnni fɛnɛ musaka ta k'o fara o kan a laban bɛ kɛ gwɛlɛya ye Italie jamana ni nazaраlatɔma Union européenne cɛ o de y'a to Sergio Mattarella jamana ɲɛma fɛ ko to ye o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafonidiso ɲɛmaaso fɛ a ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma